Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologira bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10. Jardin d'enfant maaw ka tɔgɔ sɛbɛn wari ye 1600, kalo sara ye 2000. École primaire maaw ka tɔgɔ sɛbɛn wari ye 2000, kalo sara ye 3000 ye. Complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Foli ani tantoli an bɛ o da aw tulo kan sanina aw minnu sɔgɔn bɛ jani na ka yɛrɛ la k'a fɔ aw bɛ bamanankan kibara kɔnɔ la ka sanga ni septembre kalo tile 19 san 2025 an ka wula in na kibara bakuruba dɔw bɛna tali kɛ. Mali ni Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ baw ka sanga ni Faransikaw ka maa lasagolen n'an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko espion don a tun bɛ ka tafojaso walo labɛn. Faransi jamana ɲɛmaayaso fana ye an ka diplomate dɔw bila ka na o nɔgan na an ka jamana ɲɛmaaw fana ye Faransikaw ka diɲɛ magobatigi diplomatigi dɔw k'u bila ka taa u ka jamana kɔnɔ. Mali ni Algérie jamana ka ko a bɛ kirisoba o kɔnɔna la bi ni o bɛ tali kɛ kiriso mun n'o bɛ diɲɛ kurukara kɔ ko CIJ. An ka jamana ɲɛmaaw ye damakasi sɛbɛn don. Algérie jamana ko a bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko damakasi sɛbɛn in ale tɛna a lakodɔn. An ka jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ ni olu ye foroba cakɛlaw ye n'a tun yɛrɛ la k'a fɔ ko foroba cakɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔɲɔ majɛnba kun yera ni o ye maa 30 kɔ ye. O kɔɲɔw waati dira u ma ni o ye kalo 3 ye. Maa minnu ni olu ma se ka sɛbɛn walima minnu ka sɛbɛnni ma ɲɛ olu ka se ka taa u ka sɛbɛnniw kɛ yaasa ka se ka a ko bɛɛ lajɛlen ka a janatigɛ kalo 3 kɔnɔna la. Ninnu de an wulalen na kibaruw la kumaba dɔw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka walawala aw ye. An b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman sɔɔni an bɛna ka ɲɛfɔli k'aw ye. An bɛ segin ka aw fo
n'a fɔ n kuɲakulu la sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ Mali ni Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ bawo bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ fintigilaka ko bunakun kan an ka jamana ɲɛmaaw ye sira di Faransi kɛlɛbolo ma ni o ye Barikani ni a nɔngow ye k'u ka taa bawo ko anw tɛ ka an yɛrɛ u ka dɛmɛ kɔnɔ walima u ka dɛmɛ a bɛ ka taa sira wɛrɛ de fɛ mun tɛ u nakun ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Faransi jamana ani Mali jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ dɔgɔkun kɔnɔna la ani fo ka taa se kalo tɛmɛnen an ka jamana finitigilakaw y'a yira k'a fɔ Faransi ka den ale yera janfa kɔnɔ an ka jamana kɔnɔla la janfa mun n'a tun bɛ ka taa ka fɔ jaso ko k'o labɛn Faransi ka den mun ni Faransikaw kɛn bɛ ka yira k'a fɔ ko Faransikaw ka lasigidenso baarakɛla kun don an ka jamana ɲɛmaaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ko espion don a bilala ka na kow sɛgɛsɛgɛ dugu ma yaasa ka se ka dankari kɛ anw ka fanga la ka sanga ni Olivier ale ka lasagoli an ka jamana kɔnɔ ko Faransikaw ye Mali lasigidenso baarakɛla maa 2 ka olu bila ka na ka yira k'a fɔ k'u tɛ se ka to Faransi jamana kɔnɔ ka tile 2 d'u ma ko yanni sini sibiri cɛ u ka se Mali kɔnɔ yan nɔ o nɔgɛnni fana la an ka jamana ɲɛmaaw kibaruya yira k'a fɔ u ma ko tɔ to u fana ye tasarali kɛ n'an b'a fɔ ma ko réciprocité a yirala k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye sira di Faransikaw ka lasigidenso baarakɛla maa 5 ɲɔngo ma ko olu fana ka segin u fa jamana kɔnɔna la o nɔngan na bawo an bɛ waati min na ko bi jamana bɛɛ lajɛlen b'a ka maa de lakana e ye anw ta gɛn ka bɔ i bara e taw fana bɛ anw fɛ yan nɔ an fana bɛ tasarali kɛ ko in bɛ ka kɛ o de ye Mali ni Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ fɛn mun ye politikiko nasira walima jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ni o ye diplomasi ye nka yɛrɛla k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka jɛɲɔgɔn lajɛ nka an bɛ don min na ko bi fɛn mun jalen don o de ye lakanako bunakun sira bɛɛ lajɛlen fɛ baaraɲɔgɔnya foyi tɛ Mali ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ tuguni sécurité lakanako ni an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ sira ka d'u ma bawo ko olu kɛn bɛ kɔfilajɛgɛw ye u bɛ ka baara mun kɛ baara jɛlen tɛ duguduguma baaraw don ka se ka maa ŋaniya jugu minnu bɛ fɛ an ka jamana fara ko Faransikaw de bɛ ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsugu ma ani fo ka taa se an ye an tɛgɛ di Irisi jamana mun ma o kɛn bɛ ka tasuma da Faransikaw dusu la wa ko an bɛ waati min na ko bi ko Faransikaw bɛ k'a ɲini ka fɛlɛ suguya bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa ka se ka an ka jamana ka fanga dafiri o taamasiyɛn ye mun ye ni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ka bɔgɔratigɛ an ka jamana ɲɛmaaw ka fɔ la ko fɛn mun ye Faransikaw ka maa ye ni o ye espion ye ni o bɛ tali kɛ Olivier Van ma ni ale kun yera maaw la ko maa mun tun bɛ fɛ ka kafojaso k'o labɛn k'o ye a dalu jɔnjɔn ye wa ni waati in na an ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw ni fɛlɛw bɛ ka kɛ diɲɛ kurukara jɛkulu ani fo ka taa se kiirisow yaasa ani Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnyaw u ye wale minnu ta k'a lajɛ cogo min na kiiri bɛ se ka tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ h'a ka ja ka se ka a kow bugunatigɛ Faransi n'an bɔra o kɔnɔna la Mali ni Alizeri jamana ka jɛɲɔgɔnya nin waati in na diɲɛ kiiriso mun bɛ yen n'u b'a wele ko Cour internationale de justice CIJ an ka jamana ɲɛmaaw u kun kɛn bɛ ka nin jɛkulu in ka cikan lase u ma k'a yira k'a fɔ Alizeri jamana ye an ka sanfɛ sira ka a sɔsɔ ka don a kɔnɔ ka sɔrɔ u m'an ka jamana ɲɛmaaw ko u ladɔnniya ka sanga ni nin waati in ye ni CIJ kiirisoba in kow bɛ a ɲɛkɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw u ye daliluw da ka se ka o bila ka taa Alizeri jamana kama nka fɛn mun ye nin kiiriso in ye k'u y'a yira k'a fɔ u ye anw ka jamana ɲɛmaaw ka damakasi sɛbɛn u y'a sɔrɔ nka kiiriso in sariya ye mun ye ani maa mun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Alizeri jamana ye an kɛn bɛ ka jalaki bin maa mun kan ni daliluw ye ko o maaw de ka sɔn k'a fɔ kiiri ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔ Alizeri jamana ale de kan ka yamaruya di nin waati in na kiirisoba in ma k'a yira k'a fɔ ko kiiri ka tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka ko Alizeri jamana bɛ k'i da ka bɔnbɔn ye a tɛ ka kuma ka bɛn ni nin kiiriko in ye o b'a yira k'a fɔ Alizeri jamana a jo de t'a la wa walima a sirannen don wa ka taa lamɛnni kɛ n'a fɔra kɛlɛkɛla filaw ma u kan ka taa ɲɛfɔ maa mun bɛ yen n'ale bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'a ti taa walima n'a bɛ ka welekan ka i tulo datugu o da la
ko maa bɛ se k'a fɔ ko jalaki o de nka ko mana latigɛ cogo cogo kirisoba in kan ka kiri tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ bawo Elizeri jamana ka sanfɛ sira kɛlɛfɛn dɔ bɛ n'o drone ye ka don anw ka dugukolo kɔrɔ k'a sɔrɔ u ma kuma an fɛ k'a sɔrɔ u ma yamaruya ɲini an ye wa an ka ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ drone in ka a tun bɛ ka se ka bamaciya ni ka waletigilama dɔw ka olu de laɲini ko an tun bɛ ka olu de ɲini ko Alizeri jamana ye o drone k'a susu o drone susuli min kɛra ni damakɛ sɛbɛn donna diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni kiriba in ale kan ka kiri tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ Alizeri jamana u bɛ ka kɔrɔfɔ dɔw ka kɔrɔfɔ galontigiya nka u k'a yira k'a fɔ kiri ka tigɛ kiriso in k'a ka baaraw kɛ u ka o yamaruya di an bɛ don min na ko bi u bɛ ka dɛsɛ ka o de yamaruya di ko yaasa kiri ka tigɛ nka kiriso in kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ a ye communiqué min bɔ kan ko a ye Mali jamana ka damakasi sɛbɛn ko ale ye o sɔrɔ ni o ye CIJ ye a ka sɛbɛn kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana ye laɲini mun kɛ Alizeri jamana ka baara ko baara gɛlɛn don wa baara mun don a bɛ kiriso in sariyaw sɔsɔ wa u ye baara mun kɛ ko a baara kan ka lajɛ diɲɛma jɔlen na wa fɛn mun ye ko kan ka kɛ a kan ka se ka ko in ka a sɛgɛsɛgɛ ka se fo a dan na yaasa an ka jamana ka damakasi sɛbɛn ka se ka a baaraw kɛ ka se a dan na nka Alizeri jamana u siran bɛ de wa u bɛ ka mun kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa a fɔ ka yamaruya di kiri ka kɛ ko an bɛ ka o de kɔnɔ nin waati in na a yɛrɛla k'a fɔ ni kiriso in ni ale bɛ ali kɔnɔna la ayi ko kiriso in kiritigɛla maa 15 o de bɛ baara kɛ kiriso in kɔnɔ wa fɛn mun ye Nations Unies a Conseil de sécurité olu de bɛ yamaruya di ni kiriso in ma o b'a yira k'a fɔ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen maa mun kɛn bɛ ka yamaruya sɔrɔ olu de bɛ ni kiriso in kɔnɔ wa kiriso in a kan ka kuma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛlenya ye ani fo ka taa se sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ yaasa ka se ka kiri tigɛ kiriso in ni o ye CIJ ye don nataw la ko kumaɲɔgɔnw bɛ na kɛ yaasa ka se ka ko in ka a ɲɛfɔ diɲɛma ka se k'a faamu an ka jamana ɲɛmaayaso hakaja minisiriso min ka caw ɲɛsin bɛ foroba cakɛlaw ka koɲɛw kunna n'a kun yɛrɛla k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra yaasa ka se ka cakɛla bɛɛ lajɛlen k'u lakodɔn ko recensement o recensement in kɔnɔ a kun yɛrɛ k'a fɔ ko majɛ mun bɛ yen nɔ maa ba 36 ni o ye baarakɛla ye olu de ma sɛbɛn mansin kɔnɔna la bawo mansin bɛ olu kɛ n'a fɔ u tɛ yen de ko kow bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ko a yɛrɛ mɛn k'a fɔ baarakɛla minnu ni jamana ka sɛgɛsɛgɛli ye olu lakodɔn n'o kɛra maa ba 122 ko maa 36 in na maa ba 6 bɛ olu cɛma ko olu dɔw ta ye kɛra erreur de ye bawo ko u ka sɛgɛsɛgɛli kɛra nka mansin ma a don a kɔnɔ walima ko a ma se ka sɛbɛn mansin kɔnɔ ka bɛn a waati ma olu dɔw k'u ka sɛptamuru kalo sara a ma se ka d'u ma bawo sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ko a yɛrɛ k'a fɔ o tɔgɔ tɛ yen o de la jamana ɲɛmaayaso u ye kalo 3 de di o maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka tɔgɔ sɛbɛn in n'a ma se ka sira sɔrɔ u ka segin ka taa u ka enrôlement kɛ kalo 3 kɔnɔna la ko yaasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen ka a sɛgɛsɛgɛ ni ka a jɛya kalo 3 in kɔnɔ o baarakɛlaw ko sira bɛ di u ma wa ko fo ka taa se baarakɛla minnu ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli koɲɛ bonyakun kan olu bɛna taa se jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa baarakɛla minnu bɛ k'a lajɛ ka bɛɛ ka sɛbɛnni kɛ bɛɛ ka se ka don subahana mansin kɔnɔ mansin mun n'a kun ye ka se ka yurugu ani dunkojuguya jamana ka foroba nafolo jogojuguya k'o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ wa ni kalo 3 in kɔni tɛmɛna maa fɛn fɛn de bɛ ni e ma sɔrɔ ni recensement nin kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ e tɛ yen de i ka musaka o kan ka tigɛ Mali ni Turki jamana bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma sira caman kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi maramafɛnko bunakun kan lakanako sira fɛ ani Turki ka jɛɲɔgɔnya a kologiralen don ko dugujukɔrɔ nafolo o baara bɛɛ bɛna fara a kan an ka jamana dugujukɔrɔ nafolo minisiri professeur Amadu Keyita ale ye turkikaw ka lasigiden Yves Ceylan ka o bisimila kumaɲɔgɔnw kɛra don nataw la sanu siraw dugujukɔrɔ nafolo ko bunakun kan Mali ni Turki jamana bɛ se ka jɛɲɔgɔnya ɲuman sɔrɔ cogo di a yɛrɛla k'a fɔ ko ni jɛɲɔgɔnya ninnu a bɛna kɛ jɛya kɔnɔna la wa a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya minnu fɔ sanuko bunakun kan ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya sira fɛn fɛn n'a ni maa maa bɛ jɛn jɛɲɔgɔnya kan ka taa sira min fɛ ni o ye principe 3 ye a sigikan 3
baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o la batoli le kɔnɔna la ko don nataw la dugujukɔrɔnafoloko sira fɛ Mali ni Turki jamana ka jɔɲɔgɔn a bɛna kɔrɔsiɲɛ ka taa fɛ an ka douane maaw olu ye wulikajɔ dɔw kɛ n'a kɛra sababu ye ka se ka ɲɛnaminimafɛn biriki 100 minɛ n'u b'a fɔ min ma ko skenci arala k'a fɔ k'u y'a minɛ kayikaw ka gari kɔnɔna la maa mun ni ale kun kɛn bɛ ka nin ɲɛnaminimafɛn ninnu donni ko a yɛrɛla k'a fɔ douane maaw ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka larawuli kɔfɛ minnu ni olu bɛ Kayi marabolo kan ka sanga ni alamisa sɛptamuru kalo tile 18 ye olu de sera ka taa u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn ninnu kan ni maa kofɔlen bolo a minɛna maa mun bolo ko u ye a lasago ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲɛw la maa in ni sifinaka don n'a sisanga bɛ san 26 la ko a bilala ka taa kiiritigilamaw ka bolo kan ka se ka ko in sɛgɛsɛgɛ ko in kun ye mun ye ani ɲangili min ka kan o ka se ka da kan bawo ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli an ka jamana douane maaw k'u bɛ ka wulikajɔba mun kɛ a kama ani fo ka taa se cɛsiriw o baaraw bɛ ka nafa bɔ an bɛ to kayikaw bara marabolo kɔnɔna kibaruya kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ kayikaw ka cakɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ collectivité territoriale o bolo kan olu kɛn bɛ ka an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka a laɲɛnɛmaya ni farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ belebeleba ye k'a daminɛ sɛptamuru kalo tile 20 ka taa bila a tile 21 farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ bɛna sigi kɛnɛ mun na ni jamana ka baarakɛlaw sɔrɔ bosoda baarakɛlaw ka fara kunnafonidilaw ani fo ka taa se cakɛdaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna taa kulo ni yɛlɛ ɲankunbɛ bɛn ni keleya ni farikolo ɲɛnajɛ bɛ o la kofɔ yaasa ka se ka an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ka a ɲaɲali kɛ Kayi marabolo kɔnɔna la an sɛngokaw bara yɛrɛla k'a fɔ ko minɛn dɔw o dira baganmaralaw ma baganmaralaw minnu bɛ lakana ka ɲɛsin u ka baganw ma misi ni a ɲɔngow ani fo ka taa se bagan tɔw ko ka se ka dɛmɛ don u ma a dira baganmara minnu ni olu ye u sigiyɔrɔ bila ko deplaso maa 35 olu de garisɛgɛ donna ni minɛn ninnu na ni a kalan fana bɛ kɛ u kun yaasa ka se ka bagan lakana bagan ka furakɛliw baganmaralaw ka se ka tɔnɔ sɔrɔ u ka baganmara la cogo min na bafulabɛkaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko sa ka kinida kɛra sababu ye ka muso dɔ bɔnɛ a nin na ko in kɛra jufuya kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko musolaka dɔ ka sanga ni sɛptamuru kalo tile 18 ye sa de ye ale kin tu kɔnɔ yɔrɔ in k'a kɛra kɔntela komini rirali fɛ ni ale bɛ usibi janya sɛrikili kɔnɔna la Kayi marabolo a yɛrɛ la k'a fɔ ko musolaka in ni a yɛrɛ kun furulen kuranin don ale k'a to jita de la kɔlɔnda la ko sa ye musolaka in kin u taara n'a ye kɛnɛyaso la gundara kɔnɔna la nka fɛn mun ye sa ka kinda a ma se ka bɔ a la a tora o kɔnɔna la gawukaw bara kalanfa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ mɛndɛrisa kalanso kɔnɔna la kalanbulon kɛra olu kun ka yɛrɛw la k'a fɔ kalan bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na arabu kalan ani tubabu kalan n'a bɛ wele ko faranko arabu o nafa min bɛ se ka se kalandenw ma ka yɛrɛ la k'a fɔ arabu kalandenw na u ka sɛbɛnfuraw nafaba de b'a la fɔlɔ ni dɔw tun ɲɛ b'a la k'a fɔ arabu kalandenw ka sɛbɛnfuraw ko foyi tɛ se ka kɛ n'a ye ko a bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ka se ka o nafa k'o fɔ kalanfaw ye olu bɛ kɛ sababu ye cogo min na k'o dase kalandenw tulo kan kalanden minnu ni olu bɛ mɛdɛrisa ko sira fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka wulikajɔw kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ nin kalan mɛdɛrisa faranko arabu a donnen don ba la an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi masinakaw bara malo sɔngɔ nɔgɔyalen don a yɛrɛ lɔn k'a fɔ ko ka sanga ni sɛptamuru kalo tile 19 ye masina dɔafiyɛ kɔnɔna la ko malo kilo a bɛ ka feere 60 k'a sɔrɔ don dɔw la a tun bɛ ka feere 90 ko b'a yɛrɛ k'a fɔ jaabi ɲuman ani fo ka taa se salongo sɛnɛ ɲɛli cikɛlaw u ye marali mun kɛ ani feerekɛlaw k'o de bɛ ka kɛ sababu ye malo bɛ ka feere sɔngɔ damatɛmɛja la bi masinakaw bara n'a bɛ ka kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin dugudenw ma an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Simon Ivit Bago ale kɛn bɛ ka jaabi kɛ ka ɲɛsin lapasalikɛla dɔ ma ni o ye Robert Bourgier bawo lapasalikɛla in ale de bɔra ka dantigɛli kɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko mun de la Simon Bago tɛ fara a furukɛ kɔrɔ Laurent Bago ani fo ka taa se Tijani Cham kan ka dɛmɛ don olu ma olu mun ko n'u ma se ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata la octobre kalo kɔnɔ bawo ko jamana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ka sabu kɛ ko u ma a bɛɛ lajɛlen dafa u kan ka hakɛ minnu kɛ ka sɔrɔ ka kɛ cɛbɔ ye
Simon Bago bɔra ka jaabil de kɛ o koɲɛ kan a ye nin lapasalikɛla in ka a jaabi ko ale b'a fɔ bire ko Simon Bago ka tugu Bago ani Tijani Cham nɔfɛ o kɔrɔ kandida minnu ma se ka kɛ cɛbɔw ye ani Afin Gensan ko a bɛna yɛrɛ kɛ Laurent Bago lapasabaga ye bi ko ka sɔrɔ don tɛmɛnenw na mankan mun wulila Simon Bago ka fɔ la ko nin lapasalikɛla in ale de kɛra sabu ye ka ko in ka dɔ fara a tension kan wa a ye maaw dɛmɛ maa minnu ye Laurent Bago ka a kɛlɛ ani ka jolibɔn kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'o labanna Bago ka fanga senkɔrɔma cɛli la ko bire a bɛna fɔ ko a bɛ leçon di ale ma wa Simon Bago a bɔra ka jaabili cɛɲi de kɛ nin na jaabi kologirin k'o da nin avocat in kan ko a man ka i da don nin waati in na Côte d'Ivoire jamana o koɲɛw la. Burkina Faso jamana kɔnɔ la premier ministre n'o bɛ tali kɛ Irim Talba Jean-Emmanuel Ouédraogo ale ye baara dɔw bisimila bi baara minnu o kɛra septembre kalo tile 19 in a ka wɔɔrɔnan kun don bugunatigɛ sɛbɛnw diɲɛ kurukara n'u kɛn bɛ k'a kɛ a don ye a ta wɔɔrɔnan kɔnɔna la ko a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bugunatigɛ sɛbɛn mun ni a bɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ni a dɔw bɛ tali kɛ nationalité ani fo ka taa se sɛbɛnfura wɛrɛ ni a ɲɔgɔnw ma ko ka a sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen k'u kologiriya ani sɛbɛnfura tɔw ani AES jamanaw an bɛ ka baara mun kɛ k'an ka taama sɛbɛnw ani an ka sɛbɛn wɛrɛw kɔ olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ ko kuma bɛ bolo kan kosɛbɛ yaasa AES hakilina u ka ta baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka se ka bugunatigɛ sɛbɛnw ko olu daɲɛnɛmaya Burkina Faso jamana kɔnɔ. Amérique jamana ɲɛma Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Vladimir Putin ye ale bila ka bin de. Donald Trump ko ale ye wulikajɔ minnu kɛ ani ka a cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na kɛlɛ ka se ka ban Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ko ale ka wulikajɔ ninnu Donald Trump Vladimir Putin ma o lamɛn bawo ko Vladimir Putin a ma sɔn ka ale lamɛn a y'ale bila ka bin ka sɔrɔ ko ale kun bolo ale bɛ ka kumaɲɔgɔnya mun kɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ko san kan ka sɔrɔ kɛlɛ banna bawo kɛlɛ in banni kun bɛ a sɔrɔ dɛbɛ la cogo min na ko ale ɲɛ b'a la k'a fɔ Vladimir Putin ma se ka jaabi di a ma a y'i ban ale Donald Trump ka kumaɲɔgɔnw ma k'o de la Russie ani Ukraine ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen b'a la k'a fɔ halisa a bɛ ka kologiriya walima dɔ bɛ ka fara a kan. Amérique jamana ɲɛmaakɔrɔ Barack Obama ale ye a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka fanga bɛ ka ko dɔw ta ka a ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamaaw ma ani fo ka taa se kunnafoni sira minnu ni olu bɛ seko ni dɔnko bunakun kan ko o ye damatɛmɛwale de ye ko kabi waati jan ale Donald Trump ye o walew kɔn ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye seko ni dɔnko tigilamaaw ye walima n'u ye kunnafonidilaw ye n'u ko k'u bɛ kuma gɛlɛyaw kan jamana kɔnɔ u ka kumaw kɔnɔna la dɔrɔn ko fanga bɛ o minɛ ko k'a sɔrɔ a tɛ ɲɛɲini u jo b'a la wa u jo t'a la wa ko nin ye wale ye u bolo ka se ka kunnafonidilaw ka u senkɔrɔma cɛ h'a ka ja ka se ka u datugu gɛlɛya min n'a bɛ jamana kɔnɔ u kana se ka kuma o kan. Barack Obama a y'o dantigɛli de kɛ a ka bɔlɔlɔsira X o sanfɛ. Kore jamana kɔnɔna la Kore du Nord jamana ɲɛma Kim Jong-un ale ye baara dɔw kɛ u ka kɛlɛko bunakun kan a yirala k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ yen ni o ye drone ye mun bɛ taa kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ maa ma don a kɔnɔ ko a ye o baaraw de daminɛ ka se ka a bila sen kan u ka kɛlɛkɛminɛ min bɛ yen n'u b'a wele ko kunsɔn ko nin ye a siɲɛ gale ye nin n'a ɲɔgɔn kɛlɛkɛminɛ ka se ka bila sen kan jamana in kɔnɔ Kim Jong-un k'a bɛ k'o baara de kɛ sanfɛ kɛlɛfɛnw pankuru ni a ɲɔgɔnw fo ka taa se jikannaw ma ka se ka a bɛɛ lajɛlen dilan kɛlɛkɛfɛnw na kɛlɛkɛfɛn yɛrɛ bɛ taa kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ma ka sɔrɔ maa foyi t'a kɔnɔ k'u bɛ ka baara kɛ ka se ka o de kun cɛ. Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye baara dɔ kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka u ka dugukolo fan caman ka o minɛ Irisikaw kun kɛn bɛ ka yɔrɔ mun minɛ u la dugukolo yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ko kilomɛtiri 160 olu sera ka o minɛ ka bɔ Irisikaw bolo yɔrɔ mun bɛ yen ni o bɛ Dopropiliya kɔnɔna la ko Ukrainekaw ka kɛlɛcɛw k'u ye u jɔ u kolo la ka Irisikaw kunbɛn bawo ko Irisika susuluw kɔnɔna la olu sera ka o jija ka Irisikaw kunbɛn ni ka nin yɔrɔ in ka kilomɛtiri hakɛ in ka se ka o bɛɛ lajɛlen minɛ nin waati in na
ko o yɔrɔ bɛ Ukraine fintigilakaw olu ka bolo kan. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a da aw tulo kan aw minnu kun ɲamadalen don an na an b'a fɔ a y'aw to sɔgɔlen ja ni kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele min y'an sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a ye ko k'an bɛn jaw tun bɛ k'a da lase aw ma a balimakɛ Keba Jalo fɛ a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da